Bangali sankanu ye jago kela ye Medina kin kono a dusu kasilen sigilen be yan kabini a y'a mɛn ko Senegali senatolantan Ncelu donna Sadio Mane tɛna taa diɲɛ tolantanba in na Qatar jamana na a joginen kosɔn. Ni Sadio Mane tɛ yen ka ye je pense que ko an bɛ se ka bɔ hali match de poule kɔnɔ alors que an tun bɛ miirala ko Senegal bɛ se ka taa fɔ a ye huitième de finale wala a ye demi finale avec Sadio Mane mais sans Sadio Mane a bɛ kɛra doni quoi. Senegali forobatolantannaw tɛna fɛn kɛ diɲɛ tolantanba in na Qatar bari Sadio Mane tɛna ye kɛnɛ kan. O ye Mankanjura Duganci ka hakilina ye a sigilen bɛ u ka barokɛyɔrɔ la n'a bɛ wele Grand Place. Ni anw taara coupe du monde la yɛrɛ donc anw tɛna foyi kɛ yen quoi franchement parce que ni Sadio man kɛra équipe min na même Bayern ni Sadio tɛ Bayern la a ka place a bɛ manqué surtout équipe nationale Sénégal ka équipe nationale. Vraiment nin ko in kɔnɔ y'an ka dabali ban yɛrɛ de vraiment. Gawusu Gueye kɔni jigi ma bɔ Senegali waraw kan diɲɛ tolantanba in kɛnɛ kan hali ni Sadio Mane tɛ yen. De toute façon an bɛ min fɔ tɔw ye dɔrɔn u ka courage ta ni Ala sɔnna ma ka dɔn ka fɔ ko a fɔra ko équipe de a ma fɔ ko joueur ni mɔgɔ kelen t'a la bato bɛ jɛngɛ mais a ma se bato tɛ se ka bin fana quoi. Ousmane Gomis fana ye tolantannaw dɔ fɔ minnu bɛ se ka Sadio Mane jɔyɔrɔ ta Senegali foroba tolantan tɔn kɔnɔ. Dɔw bi jɛ maa la olu b'a remplacer dɛ hali n'a ma ci 100%. Kɛrɛfɛ Jata Bijan o n'ala sa ani Sadio Mane bɛ mun profiter b'a remplacer nɔ la. Iliman Ndiaye fana bi jɛ Singela Sarr Bardin dɔw fana bi jɛ a bɛ Simba Pape Ousmane Sakho o fana sa remplacer nɔ pour coupe du monde. Senegali tolantan tɔnba n'o ye Fédération Sénégalaise de Football a ɲɛma Maître Augustin Senghor kɔni ko u jigi b'a kan Sadio Mane sen bɛna ye diɲɛ tolantanba in na Qatar n'a bɛna daminɛ ni novembre kalo tile 20 nata la. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.